والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الموضوع بلا جنين فوت من قبل الحمد لله أرسى دميني شافي فمي مجري بانوكوي إن شاء الله الحمد لله نسمعنا دمين من شاء الله ولفلين دمين بلا جنين فرلين وانكا بتا 12,500 واتن ناني كمدورو nous faire la Corlinka avec 1,140,500 millions kelen wa ani segi ani drome keme ko fara pano bela jelen gono bedira pano bela jelen dira on toujours ambe de menyin continuer nan chama manje mina munu gelen ko soka so banya foto mina we batterie lithium flying o de ka gelen ko soka so a seko be mɔgɔ min ye ka o sanko dama walima ka den kelen de san ka dama walima ni mɔgɔ min bɛ se ka ayiwa seko ye min y'a san dɛmɛ na ayiwa an bɛ a san b'o dɛmɛ ɲini tigɛra o de numéro ni ya balimakɛ Adama Fofana 72 05 60 50 donc Ousmane Diallo 70 74 74 73 ani Banjou Camara 75 25 43 73 dema bɛ se ka ci kana ni numéro ninnu na sa Orange Money fɛ walima ni ci cogo min ka nɔgɔ mɔgɔ min ma an bɛ sigi numéro ninnu ka waati bɛɛ lajɛlen na ka sababu kɛ mɔgɔ dɔ bɛ se ka fɛn la u bɛ to ka dɛmɛ ɲini n'a ye ko foyi tɛ se ka kɛ donc arsan bɛ dɛmɛ ɲini pour que baara in teliya la a bɛ se ka kɛ cogoya min na b'a ɲini ala fɛ ala ka nɔgɔya wari minnu bolo ala ka sera k'a tigɛ mɔgɔ ɲɛna to dawsi ala ka a tɔ nɔgɔya arsa sallallahu alaihi wa sallam wa rahmatullahi wa barakatuh.